Sikaso mara kɔnɔna la, musow de ka ca kosɛbɛ, sabula kɛmɛ kɛmɛ sara la, musow bɛ taa jɔ fo 52 la. I bɛ taa sɔrɔ o musow a caman bɛ yen, u bɛ bololabaaraw kɛ. O dɔ ye nakɔsɛnɛ ye. Nakɔsɛnɛ, n'an y'o fɔ, an b'a dɔn k'a fɔ ko Sikaso ye sɛnɛkɛduguba ye Mali kɔnɔ. Muso minnu ka baara ye nakɔsɛnɛ ye, an wulila ka s'u ma walasa k'u ka baara cogoya dɔn ani gɛlɛya min b'u da la baara in kɔnɔna la. Salimata Berete, ale ye nakɔsɛnɛla ye, ale bɛ Janburu la Sikaso. A ka laseli la, a y'a yira k'a fɔ ko nakɔsɛnɛ nafa b'a la, sabula ale b'a ka musaka bɛɛ bɔ a ka nakɔsɛnɛ baara la, ani a bɛ nakɔfɛn minnu sɛnɛ, olu bɛ taa yɔrɔ camanw la. Ne yɛrɛ kɔni bɛ nakɔ sɛnɛ na, a mɛnna yɛrɛ yɛrɛ le. Fɛn min ye san 20 ye, a b'o bɔ. Mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, an b'an ka komisɛnninw sɔrɔ a ra, an b'olu sɔrɔ a ra. Bon, ne bɛ karoti sɛnɛ, n bɛ su sɛnɛ. N'olu bɔra, an bɛ kaba don, an bɛ gankɛnɛ don. Tabaga b'a rɔ, u bɛ n'a san an bolo ka taa Bamakɔ yɔrɔ ninnu na. Ne min ka foro ka bon kɔni, Bamakɔkaw b'a san. Bon, ni foro fana ka bon, a bɛ dan Sikaso yan, Sikaso ka musow b'a san an bolo. Fatumata Tarawele, ale fana ye nakɔsɛnɛna ye ka bɔ Janburu la. A ka fɔ la, a bɛ nakɔsɛnɛ na nin y'a san 20 ye, wa a bɛ fɛn caman sɛnɛ. Jamuru kɔnɔ yan, an bɛ nakɔ sɛnɛ o de la. A bɛ san 20 ni kɔ bɔ bi. Tiɲɛ na, an b'a baara la. Denmisɛnninw bɛ yen, an kɔni bɛ baara misɛnninw kɛ n'o bɛɛ ye. Mɔgɔw bɛ n'a san fɛ, u bɛ taa n'a ye jula. Fɛn su, karoti b'a la, jaba b'a la, pɔmu b'a la, salati b'a la, pɔpɔrɔ ninnu bɛɛ b'a la. An mana min sɔrɔ kɔni, tiɲɛ na, an b'a bɛɛ sɛnɛ. N'an y'a sɛnɛ fana, n'a y'a diya, a bɛna bɔ an kan yan, a bɛ na ye, an b'a sɛnɛ na, an b'o baara de kɛ. Ko baara tɛ taa gɛlɛya kɔ. Nin nakɔsɛnɛna ninnu y'u da maga u ka gɛlɛyaw la, degun minnu b'u kan u ka nakɔsɛnɛ na. Salimata Berete, nakɔsɛnɛna don ka bɔ Janburu la. Mais min bɛ ka an sɛgɛn sa, o ye jiko ye, jiko ani n'an bɔ kuma sera. Tiɲɛ yɛrɛ la, fɛn siko b'an sɛgɛn fo k'a lɔ. N'an tun bɛ dɛmɛ sɔrɔ o yɔrɔ la, e b'a sɔrɔ baarakɛ ko dusu bɛ k'e kɔnɔ, mais fɛn si wari, a wari bɔ ka fɛn si san, o wari tɛ yen. Bitigitigiw dun tɛ sɔn k'a juru don mɔgɔ la. O gɛlɛya kɔni b'an kan yɛrɛ le. Fatumata Tarawele, ale fana ye nakɔsɛnɛla ye ka bɔ Janburu la, b'a da maga a fana ka gɛlɛya la. Gɛlɛya b'an ka ca na, wariko bɛ yen, wari de bɛ baara kɛ. N'an tun ye wari sɔrɔ, an bɛ baara kɛ n'a yɛrɛ de. Ɔhɔn, o gɛlɛya kɔni b'an ka ca yɛrɛ la. A n'an sɛgɛn bɛ y'a yɛrɛ. Ne nana musokɔrɔba ye san 50 ni kɔ, a b'a yɛrɛ la, hali bi wari ma sɔrɔ. Ɔhɔn, an b'olu kɔ. Aw ka dɔn k'a fɔ ko nin musow n'u ɲɔgɔnna caman de bɛ Sikaso, minnu cɛsirilen don kosɛbɛ Sikaso ka ɲɛtaga baaraw la. Ko baara lankolon tɛ yen. Awa Banba, VOA Banbara tɔgɔ la, ka bɔ Sikaso.